An bɛ foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni bi tarata ye juillet kalo tile 15 atelier belebeleba sigila sen kan atelier mun bɛna tali kɛ sifinw tɔgɔlajɛkulu minnu bɛ yen nɔ ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan ani k'u dɛmɛ yaasa cogo min na u ka se k'u jɔyɔrɔ fa hakɛya minnu bɛ cɛnimusoya la jidili la a kɛcogo ɲuman n'a fɛɛrɛ ɲuman kɛnɛya ani basigi kɔnɔna na k'a jateminɛ u yɛrɛ ka cɛsiri fɛ cɛnimusoya hakɛyaw bɛ se ka la sabati cogo min na ani sifinnakaw bange kɛcogo taabolo ko ɲuman jateminɛnen a jiri cogo ɲuman kɛnɛya ani basigi kɔnɔna na ani ka kɔn ka vaccination sigi sen kan bana minnu bɛ sɔrɔ kosɛbɛ cɛnimusoya fɛ n'a laban bɛ kɛ bana sɔrɔ sababu ye bana mun n'an ka ma bange nugu dan bon ye n'an b'a wele cancer du col de l'utérus o bon mun bɛ kɛ sababu ye ka bange kɛyɔrɔ ka fiɲɛ bila u la walima ka kɔlɔlɔ jɔnjɔn ta k'u sɛgɛrɛ mun bɛ se ka sifin caman bali bange la sabatiko ɲuman na denmisɛnya waatiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni vaccination ba in k'a sigi sen ka bon banaw kunbɛnni kama a bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya la jidi fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sanko sifinlakaw yɛrɛ sen mana don u ka kɛnɛya la sabatili la ni atelier belebeleba in a kɔkɔrɔma donnen kɔfɛ UNICEF fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ soba tɔgɔ la n'o ye direction régionale développement social et de l'économie solidaire ye Sikaso nin baarabolodalen maa caman kun b'a kɛnɛ kan n'a ma ye ko nin ko bɛ sifinnakaw kan an ka sifinw ka ɲɛmaa lamɛn n'o ye président ye bi anw sifin an bɛ se ka fɔ k'anw nisɔndiyalen don ka sabu kɛ anw bɛna kalansen minnu sɔrɔ ka sanga ni droit sexuel et reproductif ye surtout fo ka taa se HPV kɛlɛli ma cogo min na anw ka sigida la o hukumu kɔnɔna na président empêché sewalen bɛ kuma ta bi k'a fɔ aw bɛɛ bisimila nin kɛnɛ kan kɛnɛ min de don sifinw ka kɛnɛ de don kɛnɛ min de don sifinw fana ka siniɲɛsigi kɛnɛ de don donc o tiɲɛ cogo si la fo sifinw fana k'u cɛsiri de ye jumɛn ye ni tile fila kalan minnu bɛna kɛ anw sifinw kunna k'a don ba la cogo min fana na anw bɛ se ka kɛ kɔmasigikɛla ye n'an b'o wele tubabukan na ko les relais des formateurs donc c'est important et fana b'o préparelatigɛ ni anw bɔra kɛnɛ in kan anw tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen parce que bɛɛ tɛ se ka ye kɛnɛ in kan mais minnu bɛ so anw fana ka kɛ olu fana tulo n'u da ye cogo min na ɲangata minnu bɛ ka fɔ sifinw kan kɛnɛyali sira kan u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na fo ka ban anw ka sigida la donc n bɛ bɔ kuma la nɔ n tɛna kuma janya n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. a ɲini bɛɛ lajɛlen ye hakilina kelen miirina kelen sifinw ka se k'u ka hakɛya sɔrɔ jamajɛrɛ furadi n'o ye vaccination ye a ka se ka sigi sen kan ka kɔni bana kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ma bangeso dan bon n'an ka ma ko cancer de col de l'utérus a ka kɛlɛ ka ban pewu jamana in kɔnɔ a nɔ kana ye fan si fɛ cɛsiri kun y'o ye wulikajɔ kun y'o ye